une télévision d'actualité qui regarde le Mali au travers des yeux de tous les Maliens. Joliba jabarani filɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati na an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ fiɲɛ suru sira fɛ an ka foli b'aw ye ka yira la ka fɔ ni aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnbele fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan i n'a fɔ bi an kun y'a ɲini k'a fɔ an bɛna Adama Jɔnko an n'ale de kun bɛna jɛ ka masala kun bɛna boli min kan lakanabaliya min ɲɔɲɛlen don cɛmancɛ fanga in na surtout Bandiagara mara la ko Ala ka teli n'a ka ciden bi fana an tora o la kasara nana an yɛrɛ fana sɔrɔ yan ko balle bɛ ko sudalen sa i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min ko balle bɛ ko sudalen sa sabula sɔgɔmada in fana na Bamako yan o lakanabaliya kelen na an wulila ni kunkanw ye min ye banbaciwalew ye k'o ye banbaciwalew ta walasa ka se an ka école nationale de gendarmerie ko o sɛgɛrɛ donc o siratigɛ kɔnɔna na olu ye baara daminɛ nka min ye finitigilakaw ye olu fana ka ko kɔni ma sigi dagirinda la olu fana y'a yira u la k'a fɔ u nana cogo min u bɛna maaw fana sɔrɔ yan mun b'o kunbɛn ni o kunkan kelen ye donc kabini sɔgɔma an bɛ se ka fɔ Bamako yɛrɛ tun b'o kɔnɔ mɔgɔ caman yɛrɛ tun bɛ ye k'i yɛrɛ ɲininka taa baarakɛyɔrɔ la cogo min nka an y'a ye chef d'état-major des armées ale kɔni ani ministre de la sécurité olu kɔni bɔra nin waati in na ka communiqué kɛ communiqué min bɛ jamanadenw hakili sigi ka yira k'a fɔ nin ko in bɛɛ bi-bi in na ko c'est sous contrôle de l'armée n'Ala sɔnna an da bɛna don o la fɔlɔ yanni an ka jigin Bandiagara mara kɔnɔna na nin waati in kɔnɔna na Ala ɲɔgɔn i ni so. An y'i wele nana wele k'an jaabi o diyara n ye dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaw lamɛnbaw ma nin waati in na Mali kɔnɔ Mali kɔkan kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ se k'a fɔ dans la nouvelle région de Bandiagara. Oui nin yɔrɔ in na directement an bɛ Joliba TV a ɲɛmɔgɔyaso an b'o fo kosɛbɛ ka i yɛrɛ fana fo e min bɛ to ka an wele ka na an ka to k'an hakilinaw fɔ jamana taabolo kan en même temps fana an bɛ foli bila an marabagaw la bi ka yira u la k'a fɔ ko baara minnu bɛ ka kɛ ayiwa tuma ni tuma an bɛ ka na minnu fɔ a la o ye pour que ayiwa an ɲɛ ye jɛngɛnɛ yɔrɔ minnu ye wala an bɛ an da se o ma yɔrɔ min fana mana ɲɛ fana an bɛ olu fana o fɔ k'o féliciter donc o tun ye n ka donkan ye a la a yɛrɛ ka Bandiagara nouvelle région sisan kɔni a bɛ ɲini ka kɛ ancienne région sa o bari ni an gouverneur sabanan ye. Ok an gouverneur sabanan ne ma fili gouverneur dɔ in fana o de y'a ɲini ko a ka falen dɛ donc a falenna ka d'aw ma donc nin waati in na an b'a fɔ k'a yira la k'a fɔ jango sɔgɔmada in na an y'a ye à partir de 4 heures du matin a yira la k'a fɔ min ye banbaciwalew ye olu ye banbaciwale kɛ walasa ka se k'an ka gendarmerie ye sɛgɛrɛ gendarmerie an bɛ se k'a fɔ école nationale de la gendarmerie Falajɛ olu ye kunkan bɔ yen donc faamaw fana ma o bila dagirinda la olu fana ye réponse appropriée apportée a ko kunna an y'a ye o sera ka maa dɔw minɛ maa dɔw tun yɛrɛ kɛlen population yɛrɛ y'i sen don nin na kosɛbɛ walasa ka se ka finitigilakaw dɛmɛ nin baara in kɔnɔna na n'i ye nin baara in jateminɛ k'a ye donc nin y'a ye ni Bamako an bɛ se k'a fɔ sɔgɔma nin kɛra a kɛ bɛ i n'a fɔ Mali bɛɛ de bɛna firi nin ko in kunna mɔgɔw nana cogo min fo Bamako kɔnɔ est-ce que sisan an bɛ se k'a fɔ normalement an kan ka jɔrɔ bi k'a fɔ terrorisme bi-bi in na ko mɔgɔ ninnu bɛ ka essayer bi-bi in na ka na fo capitale la ka na se ka min ye jamanadenw yɛrɛ ko traumatiser ka kɛɲɛ ni attaque ye parce que mɔgɔ tɛ se ka faamu cogo di k'a fɔ n'i ye Falajɛ yɛrɛ position lajɛ géographiquement jusqu'au cœur même de Bamako est-ce que an kan ka jɔrɔ. Oui Hasim Musa an bɛ se ka jɔrɔ parce que n'i ye ta k'a lajɛ an ka attaque ba fɔlɔ tɛ nin ye Bamako Radisson kɛra yan o kɔfɛ fana Terrasse kɛra Kati fana kɛra mais nin bɛɛ la n'i y'a jateminɛ surtout min yɛrɛ tun ka surun an na kosɛbɛ o ye Kati min kɛra ye Kati ta la maa minnu minɛna a la jateminɛ y'a jira k'a fɔ u déplacé la ka bɔ Mali centre de kɔnɔ u ka fɛɛrɛw b'u bolo u nacogo la fo ka na se Bamako ma donc ne kɔni hakili la o mouvement min bɛ kɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ ni terroriste jatigɛ wale mɔgɔw bɛ se ka don population ni ɲɔgɔn cɛ ka sigi karew kɔnɔ ka na fo Bamako
il faut que accent de ka sigi o yɔrɔnin kan kosɛbɛ kosɛbɛ o ka mouvement de nɔgɔyalen bɛ u ma bon o bɛ sɔrɔ sara caman na dɔw bɛ se ka na misi ta mobiliw la n'a fɔ jɔ ni siri sanfɛ ka don ka sigi dɔrɔn u bɛ se k'u yɛrɛ kɛ misigɛnna ye dɔrɔn ka na et puis ale n'o jiginna o bɛ tunu mɔgɔw b'u ɲini ka dɛsɛ o t'u ye ja u nakun wɛrɛ bɛ yen dɔw bɛ se ka don kariw kɔnɔ ka na i b'a sɔrɔ u b'a dɔn pɔsiw la n'u bɛ contrôler u bɛ se ka u ka pièces dogo k'a fɔ pièces t'u bolo bon komi an ka pɔsi ninnu fana na tuma caman na an y'o kule kan kɛ ka caya an ko pɔsi ninnu na il faut que contrôle kɔni dɔ de ka fara a kan ne yɛrɛ n'i ye ne ɲininka bi ka dan pièce yɛrɛ contrôle ma dɔrɔn bon o ka dɔgɔ nin ko in na il faut que adamadenw ka f'u ye yɛrɛ de o mana se pɔsiw la o ka f'u ye de hali ni kari bɛ a bɛ retard ta o a bɛ mun kɛ o bon mais il faut que système dɔ ka sɔrɔ min bɛ maaw f'u ye hali ni mana finmani kelen sɔrɔ di bolo a ka jira k'a dɔn mun de bɛ mana finmani kɔnɔ et puis an bɛ yɔrɔ min na sisan ne ka faamu na taa ni ka segin hukumu kɔnɔna na an ka faamaw kan ka fɛɛrɛ dɔ kɛ yaasa an ka compagnie de transport ninnu u ka adamaden ta mobili ani doni ta mobili u k'olu bɔ ɲɔgɔn na poste ninnu na u bɛ se ka yɔrɔ dɔ lajɛ ka scanner sigi yen min b'a to ni doni ta mobiliw nana doni dama dama bɛ min kɔnɔ olu bɛ tɛmɛ o scannerw kɔnɔna na k'a lajɛ mun de bɛ minɛn kɔnɔ i n'a fɔ aéroport bɛ cogo min na parce que jatigɛwale kɛlɛli a tɛ taa moyen ba dɔ de ɲini kɔ tuma dɔ la yɛrɛ moyen min yɛrɛ n'i ko i b'a ɲini en temps normal i b'a fɔ ko c'est pas nécessaire mais ni jatigɛwale donn'i ka jamana kɔnɔ o moyen ninnu ɲini ye nécessaire diyagoya de ye donc olu ka sigi maintenant adamadenw ka circulation kɔni k'a dan carte d'identité contrôle dɔrɔn ma Musa ne fɛ ko in ka bon o ma bi u ka maaw f'u ye hali ka ta poche ninnu ni fɛn bɛɛ lajɛlen ka f'u ye ka lajɛ et puis an ka spécialiste dɔw bɛ yen an ka armée kɔnɔ minnu taara formation ɲɛnamaw kɛ ka kalan ɲɛnamaw kɛ u ɲɛ ni jatigɛwale mɔgɔ ɲɛ walima u ɲɛ ni mɔgɔ ɲɛ k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ kɔnɔ o b'o dɔn à partir de là-bas o bɛ se k'a daminɛ ka sɛgɛsɛgɛli k'a tigi la k'a lajigi ne yɛrɛ ne delila ka kɛ a témoin dɔ ye n tɛna jamana tɔgɔ fɔ n bɔra jamana dɔ la n natɔ n tun bɛ ka na duguma sira fɛ faama min donna ka jɔ a donna a ye kari kun lajɛ fɔ a kun a y'a lajɛ dɔrɔn a y'a bolo sin dɔ ma fɔ kɔfɛ ko ka jigin i b'a dɔn an kari kɔnɔmɔgɔw bɛɛ sur place a jigila an ŋaniya kɔnɔ k'a fɔ ko cɛ tun bɛ ka baga cɛ ma n'i y'a ye a sapelen don ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a ye cɛ jigin cɛ taara i b'a dɔn muru minɛn min tun b'a bolo sakini min b'a bolo o taara sɔrɔ muru da fila ani fɛn dɔ bɛ yen i b'a fɔ bigilama ja marifa de don donc olu yera a kun donc o mɔgɔ modèle b'an bolo an ka armée kɔnɔ ne kɔni fɛ o mɔgɔ modèle de déployer an ka poste contrôle na yaasa jatigɛwale mɔgɔ ninnu ka taa ni ka segin a ka gɛlɛya u bolo dɔɔni maintenant n'an sigila ka na sɔgɔmada in na min kɛra n'i ye ne yɛrɛ ɲininka jatigɛwale mɔgɔw o ye gendarmerie choisi kun dɔ de kama yɔrɔ min de don école de don tuma caman i bɛ denmisɛnninw sɔrɔ formation na yen olu yɛrɛ kɔni fɛ n'u sera ka don cogo dɔ la walima n'u ye girinkajɔba dɔ kɛ a gunko kelen ayiwa maa min bɛ se ka to a la a bɛ caya donc n'i ye ne kɔni ɲininka o ye a suganti ka bɛn ni o de hakilina ye nka ala y'a kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na bon faama minnu b'a yɔrɔ la bi vraiment o ye baara minnu kɛ an b'u fo an b'u barikada o ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ laɲini kɔni tun ye min ye jatigɛwale mɔgɔ fɛ o ma se ka sabati o tun b'a fɛ ka tiɲɛni kɛ ka se niveau min ma o ma se au contraire an y'a ye jabaraninw na caman yɛrɛ minɛnenw la donc o bɛna kɛ sababu ye fana ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ surtout min kan an b'a fɔ minnu ma ko cellule dormante n t'a dɔn fɔ bamanankan na cogo min cellule minnu dalen don yan Musa ni denmisɛnnin ninnu mana bɔ komi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ka taa n'a yirala k'a fɔ ko ninnu bɔra centre de la ka na walima n'a yirala k'u bɔra nord de la ka na u nana cogo di u nana o jigila jon kan o ni jon de ye nin ko ninnu kɛ est ce que ninnu nana ni maramafɛn min ye ka na gendarmerie attaquer u n'a nana ɲɔgɔn fɛ wa a tun bɛ maa dɔ de bolo a y'o tigi d'a d'u ma wa donc sɛgɛsɛgɛli mana taa bɔ nin bɛɛ lajɛlen kan a bɛ nana juste ka na bɛn ni an ka kuma kɔrɔ dɔ de ye an ka kuma kɔrɔ dɔ ye jumɛn Musa an delila ka fɔ an ka plateau bɛɛ lajɛlen na an ka communiquéw kɔnɔ ani an bɛ kuma ta yɔrɔ o yɔrɔ hali faamaw ɲɛkɔrɔ an delila ka fɔ
an ko u ka sɛgɛsɛgɛli ba de daminɛ Bamako yan jatigɛ wale a ɲɔ tɛ se ka ɲɛ burusi kɔnɔ kungodaw kɔnɔ togodaw kɔnɔ jamais ka sɔrɔ duguba kɔnɔ a liturulen tɛ yen a tɛ se ka kɛ minnu yɛrɛ bɛ a ko yɛrɛ hakilina ta k'a fɔ bon an bɛna daminɛ nin étape na an bɛna taa nin étape in na n'a gɛlɛyalen an bolo nin cogo in na an b'a yɛlɛma ka don olu hakilina talaw olu tɛ kungo kɔnɔna na o olu bɛ dugubaw de kɔnɔ kelen ayiwa o ka essence bɛ sɔrɔ cogo min na o ka balo bɛ sɔrɔ cogo min na maa minnu bɛ nin bɛɛ lajɛlen fɛrɛ n'a dabaliw tigɛ olu tɛ kungo kɔnɔ o bɛ dugubaw de kɔnɔ donc an delila k'a fɔ an ko wulikajɔ in n'a kɛra kungo kɔnɔ cogo o cogo ni duguba kɔnɔta ninnu négligé la donc ko ni a samadi pour moi a baara fila nin kan kɛ ɲɔgɔn fɛ faama minnu bɛ terrain kan n'o bɛ ka baziw gosi n'o bɛ ka terroristes ka mobiliw ni u débusquer k'olu bombarder en même temps o baara ka kɛ dugubaw fana kɔnɔ indice minnu bɛ yen olu sɛgɛsɛgɛliw fana ka kɛ maa minnu bɛ k'u kɔkɔrɔma dɔn olu fana tɛgɛ ka da u kan donc je crois que ni nin fila combiner na n'Ala sɔnna ma ka fara population yɛrɛ ka dɛmɛ kan donc an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la parce que population jɔdaba de bɛ jatigɛwale kɛlɛli la ni ye vidéo ni lajɛ bi sɔgɔmada na n ye min ye faamaw nana yɔrɔnin min na o ye mɔgɔ dɔ minɛ min kɛ n tulo b'a la dɔw ko dɔ bɛ so kɔnɔ ko dɔ bɛ soba in kɔnɔ bon ni o kuma fɔ o ye min ye kɛnɛ da la o kumaw minɛ ka taa ka sɔrɔ dɔw tun bɛ soba kɔnɔ mais Ala ni population sera ka o min fɔ o donna yen fana Ala y'a kɛ fana o dɔw fana sɔrɔ yen donc nin b'a jira k'a fɔ population fana ka jɔdaba bɛ yen population n'i ye jateminɛ kɛ donc min bɛ mɔgɔ dabaliya ban n'i ye vidéo nin lajɛ parce que an y'a ye an ka Mali faamaw bɛ deli k'a fɔ ko c'est vrai ko terroristes bɛ denmisɛnninw de utiliser comme des boucliers ka nin baara jugu ninnu kɛ mais n'i ye bi vidéo nin fana lajɛ i b'a ye surtout an ye vidéo fɔlɔ min amateur fɔlɔ minnu ye i b'a ye denmisɛnninw yɛrɛ don ce sont des gamins denmisɛnninw yɛrɛ de don minnu nana mais i b'i yɛrɛ ɲininka maa b'i to i yɛrɛ ma cogo di ni falen tɛ ni doro kelen tɛ ka maramafɛn ta bi k'i bɛ ɲɛsin surtout gendarmerie kan min tɛ kan gansan ye bɛɛ b'a dɔn force spéciale bɛ yen nɔ force d'intervention bɛ yen nɔ k'i bɛ ɲɛsin o ma a ye ne dabali ban. o bɛ former de o bɛ former ka ko de don o kunna i b'a dɔn ninnu tuma dɔ la o bɛ na o t'a dɔn o bɛ ka taa min o t'a dɔn o bɛ ka taa min yɛrɛ mɔgɔ dɔ de b'u guider nin cogo la fo k'u bila gendarmerie da la donc sisan n'u sera yen u ka baara ye min ye o de b'o f'u ɲɛna o y'a sɔrɔ u falen don net a ye nin kɛ a y'a tirer yan fɛ a y'a tirer yan fɛ et puis u bɛ se ka f'u ɲɛna fana yɛrɛ an ɲɛ b'a la soba lankolon don foyi t'a kɔnɔ mɔgɔ fila de b'a kɔnɔ an y'a bɛɛ ɲɛɲini an y'a bɛɛ ɲɛ sɔrɔ nin bɛɛ ɲɛmɔgɔ nin de bɛ nin bɛ f'u ye donc denmisɛnninw ni ja gɛlɛya k'u kɛ ba kan ba falen kan d'ailleurs donc ni denmisɛnninw ye n'u ye mugukan fɔlɔ bɔ jaabi min bɛ segin ka na o ma sɔrɔsiw fɛ o b'a dɔn k'a fɔ jaw nɛgɛla mais c'est trop tard caman bɛ yen n'u minɛna u bɛ fɛn fɔ kabako ko de don nin denmisɛnnin ninnu filɛ n'i y'a ye dɛ u bɛna fɔ outil c'est à dire baarakɛminɛn quoi a bɛ ko in labɛnbaga n'u bolo i n'a fɔ baarakɛminɛn u b'u bila na n'o ye ɲɛ sɔrɔ a banna n'o ma ɲɛ sɔrɔ u b'u sama o b'o la k'o bila na i n'a fɔ n'i bɛ ka leader jouer i b'a denw pousser cogo min walima n'i bɛ dame don i b'a denw pousser cogo min donc denmisɛnninw b'u bolo ten de et puis fana a b'a jira an na k'a fɔ en réalité maakɔrɔba kunda jatigɛ wale mɔgɔw tɛ se ka sago sɔrɔ maakɔrɔba kunda e tɛmɛ ne filɛ pour que i ka na se anw ma ka jatigɛ wale ɲɛfɔ anw ye ka anw convaincu k'an hakili sɔrɔ ka don a kɔnɔ an k'a baara kɛ i bɛna min kɛ o la ani n'i ɲɛsin funankɛni dɔ ma je crois que ni anw ta ye ni funankɛni ta bɛna kɛ kalo kelen kɔnɔ peut-être i bɛ sɔn ka san kelen kɛ i ma se an kɔrɔ fɔlɔ c'est pour cela o bɛ denmisɛnnin fitinin de privilégier a dɔw yɛrɛ bɛ yen garibu u bɔra ka karamɔgɔ fɛ u bɛ taa deli la u b'u rapte tuma dɔw la u bɛ jan da u ɲɛ u b'a fɔ ko baara b'u bolo denmisɛnninw bɛ tugu nɔfɛ an bɛ taa baara d'u ma a banna a bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la donc o n'a ɲɔgɔn caman u b'u ta ten de ka sɔrɔ ka taa hakilina de don o la hakilina min b'a jira k'a fɔ wa n'i taara n'i ye nin kɛ ayiwa i bɛ don alijinɛ kɔnɔ n'i ye nin kɛ i bɛ kɛ tan i bɛ kɛ tan pourtant an ye taamasiyɛn caman sɔrɔ k'a fɔ minnu yɛrɛ bɛ nin ko ninnu labɛn tɛmɛnen maa jugu don dɛ
maa jugu don u yɛrɛ denw tɛ yaala i n'a fɔ Asimi y'a fɔ sini cogo min na u denw tɛ yaala u mɔdenw tɛ yaala u ka foyi tɛ yaala i b'a sɔrɔ yɛrɛ olu denw olu bi kalan na yɔrɔ wɛrɛw la diplôme ba ɲiniw la mais en même temps u bɛ mɔgɔ wɛrɛw denw de sacrifier la donc i tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ni u nana o video kelen kɛ u b'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka diinɛ de kɛlɛ kɛ walima dɔw yɛrɛ bɛ a fɔ ko olu ka dugu kun cira ko u b'u ka dugu de segin ni si tɛ fɛn min de dɔrɔn a labɛnnen don mɔgɔ dɔw de fɛ ka baarakɛminɛ dɔw de sɔrɔ ka bila kɔnɔ u bɛ baara in na su ani tile. mais ni nin bɛɛ jateminɛ i bɔra ka nin kuma fɔ c'est vrai que denmisɛnninw de bɛ utiliser nin ko in na an y'a ye k'a yira k'a fɔ ko hali fɛn ma kɛ ko jeune min bɛ k'a ni attaquer ni revendiquer mais an y'a ye fana k'a fɔ Kati ta kɔfɛ vocal dɔw circulera minnu y'a yira k'a fɔ u ka cellule dormante bɛ Bamakɔ fan bɛɛ et puis o y'a yira k'a fɔ Bamakɔ yɔrɔ yɔrɔ ka di u bɛ se ka yɔrɔ gosi maintenant est-ce qu'il n'est pas temps parce que an delila k'a fɔ nin ko in tɛ taa collaboration kɔ population ani finitigilakaw cɛ et puis an bɛ deli ka nin fɔ terrorisme ko in filɛ nin ye kabini a bɛ nord la mɔgɔ si ma sigi fo ka na centre minɛ bi n'a fɔra ko Kati gosira a bɛ Bamakɔ gendarmerie et puis surtout mɔgɔ ninnu bɛ na i b'a sɔrɔ ils viennent en vrac i bɛna sɔrɔ ni denmisɛnninw de ye i y'a fɔ cogo min o bɛ n'u bila ka taa tɛsiw la pour voir le niveau de riposte yanni peut-être kɔrɔbalenw ka don parce que généralement kɔrɔbalenw ka système mode attaque ye kamikazew de olu bɛ mobiliw de fare dɔrɔn ka sɔrɔ ka kamikazew kɛ ka fɛn kɛ maintenant est-ce qu'il n'est pas temps c'est vrai que le système d'alerte est élevé mais ni waati na est-ce qu'il n'est pas encore temps an ka alerte fana privilégié parce que bi an bɛ se ka fɔ maliyɛnw fana fan caman hakili bɛ tɛnza ko de la donc ça c'est une réponse pour dire que c'est vrai que an bɛ tɛnza na waati min o bɛ se ka y'an gosi est-ce qu'il n'est pas temps que vraiment alerte niveau ka privilégié c'est-à-dire état ka fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ même si décréter l'état d'urgence cogo dɔ la et pour que vraiment ko ninnu ka se ka an ka caman bɔ fɛtibaw ni fɛn ninnu na pour que an ka ɲɛsin ni gɛlɛya parce que nin fana ye gɛlɛya wɛrɛ de natɔ ye parce que pour preuve bi volu bɛ suspendant il paraît qu'il y a des tirs même qui nourrissaient au niveau de l'aéroport nin bɛɛ ye gɛlɛya ye est-ce qu'il n'est pas temps que vraiment niveau d'alerte ka se ka élever jusqu'à un certain niveau. Musa nin y'a san 3 ye ne bɛ nin kuma in na ne ko il faut activer le mode guerre ka Mali bila mode guerre kan n'a y'a sɔrɔ ni téléphone kun de ye Mali ye i bɛ don a kɔnɔ k'a munumunu yɔrɔ min na mode guerre i b'a activer ka bila o la ka mode guerre activer mun na il faut que maliyɛn bɛɛ lajɛlen de ka sɔrɔ ka c'est-à-dire jamana min bɛ guerre kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen ka taabolo ka inscrit o kɔnɔ quoi donc jamana ɲɛmɔgɔw u ka fɛɛrɛ ni dabali dɔ tigɛ ka sariya dɔ ta k'a don maliyɛnw kunna k'a fɔ jamana bi guerre jamana de kɔnɔ maintenant n'an bɛ kɛlɛ jamana kɔnɔ sisan adamadenw ka taabolo kan ka kɛ mun de ye an dacogo kan ka kɛ mun de ye an wulicogo kan ka kɛ mun de ye an ka taamacogo kan ka kɛ mun de ye an ka kuma kɛcogo kan ka kɛ mun de ye gouvernement b'o bɛɛ lajɛlen de dicter ka fɔ an ye bon n'o kɛra sisan an bɛɛ lajɛlen bɛ don o mode guerre in kɔnɔ o la fɛn tɛ bala na wa fɛn o fɛn mana se an ma fana an bɛ se a kunbɛ cogo la donc cellule dormante ko in en réalité je crois que an ka faamaw ka kuma dɔ delila ka bɔ n'a ye yɛrɛ fana k'a fɔ ko bon cellule dormante ninnu kɔni a bɛ se ka exister maintenant ni a b'o cogo la ni sisan n'a donna bɛɛ lajɛlen kun la k'a fɔ ko an bɛ jamana min kɔnɔ ko kɛlɛ de bɛ yen donc au niveau de Bamako komi o de ye capitale ye ne kɔni hakili la brigade de vigilance ninnu olu dɔw kan ka former n'o former la jeunes cɛw musow maakɔrɔba denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka rôle dɔ jouer a kɔnɔ pour que mɔgɔ o mɔgɔ i ka niveau la n'i ye fɛn min détecter fɛn min bɛ yen n'a y'a sɔrɔ a y'i kamana gan walima i ma faamuyali sɔrɔ a la donc i ka information ta cogo la il faut que mɔgɔ ka former o fana na de ne ɲɛ b'a la autorité kɔni tuma bɛɛ b'a fɔ k'u b'a fɛ population ka collaborer n'o ye mais population bɛ collaborer cogo di la procédure waati dɔ la u tun ye numéro dɔ bila ko numéro vert k'an k'o wele ne ko k'o tɛ affaire ɲɛnama ye bari ne bɛ se ka numéro wele cogo min na jatigɛ wala mɔgɔ dɔ bɛ se ka numéro wele o cogo la a bɛ se ka faamaw bila fili la i
i b'a sɔrɔ ne bɛ yɔrɔ dɔ la sa ne ye fɛn dɔ jateminɛ ne bɛna faama wele k'a f'u ye ne bɛ faama wele numéro kelen min na jatigɛ wale mɔgɔ dɔ jɔlen bɛ parce que an dɔnnen tɛ ka bɔ ɲɔgɔn na ale fana b'o faama kelen k'a fɔ ko non o bɛ ka min fɔ yan fɛ ni tiɲɛ tɛ ta donc le numéro vert terroriste kɛlɛ la vraiment m'a fɔ nafa t'a la mais an ka contexte nin kɔnɔ dɔ wɛrɛ kan ka fara a kan o ye jumɛn de ye ni jatigɛ wale mɔgɔ ye cellule dormante de créer an fana kan ka cellule dormante créer c'est-à-dire des brigades de vigilance dormantes à mɔgɔw dɔnnen tɛ dans les carrés dans les quartiers mais u yɛrɛ dama u bɛ ɲɔgɔn kalama donc n'u ye fɛn o fɛn détecté ni o ko tɛ ko sɛbɛma ye min bi u hakili waso dɔrɔn donc automatiquement information kan ka tɛmɛ sira min fɛ yaasa ka se yɔrɔ la kan ka se yɔrɔ min na fana o ko o kɛ donc ni an donna o kɔnɔ a bɛ se ka na ni sababu ye an ma min b'a to yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen walima mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen walima kɛcogo bɛ yen min bɛ se ka na ni jatigɛwale jidili ye duguba ninnu kɔnɔ an bɛ se ka olu fana ɲɛ sɔrɔ déjà burusi kɔnɔnaw na o élément minnu bɛ yen o y'an ka autodéfense de ye bon an da bɛna se olu ka ko ma donc olu fana moi je pense que o kan ka organiser dans ce même sens toujours k'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko jamana bɛ kɛlɛ bolo de kan et puis fana mɔgɔ b'a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka hakilina n'u ka taabolo kan k'o de bɛɛ lajɛlen hakilina n'u ka taabolo kan k'o ye i bɔra ka kuma min fɔ o bɛ taa n'a ye nin waati na camancɛ bolo na min ye bankasi an y'a ye k'a fɔ banta cercle kɔnɔ ka taa ko an y'a ye nin waati na banbasi wale ninnu ka wuli ka jɔ ka bon kosɛbɛ semaine tɛmɛnen dɔrɔn an y'a ye k'a fɔ car 3 olu fana lajɔra Sɔngɔbiya ni Paru cɛ tuguni Sɔngɔbiya ni Paru sabula incident bɛɛ bɛ yen donc yen kɔni kɛn bɛ population ka calvaire de nin waati na o car 3 tasuma donna o la cɛw olu bɛɛ cɛla ka taa n'u ye ka musow olu labila ko ka tagama ka taa Bankas ni kɛra gɛlɛyaba ye puisque sanga ni waati bɛɛ an bɛ alerte bila nin ko in na e bɛ se ka mun fɔ an ye nin situation ninnu kan réellement nin y'a san naani ye nin yɔrɔ in na maa bɛ minɛ Paru ani Sɔngɔbiya mais jatigɛwale mɔgɔw ka nin waati laban wulikajɔ c'est vrai pays dɔgɔn ta an bɛ tɛgɛ sigi o kan an bɛ yen ta de dɔn kosɛbɛ n'o tɛ n'i y'a lajɛ sɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Mali centre kɔnɔ ko balo ɲɛnama bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la depuis mois de juin fo ka na bila sisan o ye wulikajɔ sabati a zone na kosɛbɛ a kun fana tɛ dɔwɛrɛ ye an b'a kun dɔn depuis nin y'a san naani ye chaque fois ni samiya donda sera jatigɛwale mɔgɔw surtout u ka dɛsɛ bɛ yɔrɔ min kan u bɛ wulikajɔ de caya ye k'olu bali sɛnɛ na u kana se ka sɛnɛ kɛ ni aw y'a ye samiya bɛ ka taa ka aw dan ka sɔrɔ a ma se ka danni kɛ walima a y'a ka danni kɛ a kan ka bin bɔ k'a ka foro siɲɛ a ɲɛ b'a la bin bɛ k'a ka foro dun a tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ ala ni u ka wulikajɔ fɛ donc population bɛ diyagoya sisan ka t'u fɛ yen walima ka ci bila o ma ayiwa an b'a fɛ an ka ɲɔgɔn faamu o ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na olu ta ti ko wɛrɛ ye o bɛ bɛnkan dɔ de jira o la a bɛ don bɛnkan min kɔnɔ pour que o zone in olu k'u ka sagoya sɔrɔ n'u y'u ka sagoya sɔrɔ o kɔrɔ de ye ko olu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la aw ni faamaw kɔni a bɛ dansigi a ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ kunnafoni foyi di faamaw ma bon n'a ye faamaw yɛrɛ ye ka na au contraire a b'olu wele ka f'i ɲɛna ko faama de bɛ yen donc c'est comme ni aw n'olu bɛ collaborer de o ye yɔrɔ caman de kɛ nin cogo na nin y'a san naani samiya donda o samiya donda o bɛ o yɔrɔ c'est à dire o yɔrɔ minɛ dɔɔni ten de quoi an ka zone kɔnɔ maintenant n'i y'o baara ninnu lajɛ ɲinan fana o y'o kelen de kɛ donc samiya daminɛna depuis le 25 mai Jalasogo maaw kɛtɔ ka taa u ka foro labɛn o ye maa 19 fɔ ka taa o donna sa ka na bila bi la dɔgɔkun o dɔgɔkun tile 3 o tile 3 yɔrɔ dɔ la u bɛ fɛn dɔ kɛ donc a yɔrɔ gɛlɛya a ka jugu kosɛbɛ nin yɔrɔ in na an bɛ tasi bila kɛ ka taa fɛn o fɛn banna a la fɛn o fɛn banna a la an bɛ tasi bila kɛ ka taa maintenant Musa ka na an se mobili minɛ in ma mobili minɛ min kɛra yen maaw bɛ mobili 3 de fɔra nka mobili bɛ 6 bɔ bari kari o 3 o dɔnna mais 10 tonnes dɔ fana tun bɛ o don ta mobili ye o fana sɔrɔla a ye zone kɔnɔna na tasuma mɛnna la o fana jɛnna bon mobili misɛnmanin 2 fana bɛ yen olu fana bon olu lajabala a ko in na maa minnu minɛna ka jigin a la
n'a fɔ i y'a fɔ i ka introduction na cogo min na tiɲɛ na muso ninnu kɔni olu labila nka a si n'a bolofɛn ma labila dɛ u ka bolofɛn ɲuman bɛɛ minɛ o la min ta ye téléphone ɲuman ye donc i b'a ye baara in kɔnɔna lajɛ kɛ bandiya dɔ fana b'a kɔnɔ bien sûr donc c'est comme a bɛ daminɛ ni braquage ye fɔlɔ mɔgɔw ka nafolomafɛn bɛɛ u b'olu minɛ fɔlɔ donc ka sɔrɔ ka na ni u ka kuma ye an y'u minɛ de an y'u minɛ de an y'u minɛ de n'i ye mɔgɔ minɛ de ko parce que i b'a fɛ ka laɲini dɔ de kɛ est-ce que o sera k'a bolofɛn bɛɛ daraki ka sɔrɔ ka laɲini kɛ donc juguya bɛ ko in kɔnɔna na maintenant o kɛlen ka ninnu bila ka taa o taara ni cɛw ye o yɔrɔ kɛlen ka mɔgɔ ninnu bɔ mobili kɔnɔ samiya de don sira ɲɛnama tɛ yen donc u tun tɛ se ka taa n'u ye ten finalement kabini salon u kɛlen bɛ ka sugutalaw ka katakataniw ni u ka so wotoro minɛw la ka don n'a ye kungo in kɔnɔ o de b'u bolo yen halisa u bɔra n'olu de ye sisan ka na mɔgɔ ninnu ta n'o ye passager ninnu ta n'o ye bon o katakatani hakɛ min nana ani so wotoro hakɛ min nana a ma se ka mɔgɔ ninnu ta ka ban donc o ye dɔw sigi moto kan ka sɔrɔ ka u sɛnsɛn k'u don kungo kɔnɔ o kɔnɔna de la mɔgɔ ninnu cayara u y'u déborder a don yɛrɛ maa caman de sera k'i yɛrɛ porokoto ka don b'o bolo donc olu dɔw bolila u na u yɛrɛ sɔrɔ so donc an y'o kunnafoniyaw sɔrɔ donc an ye tile kelen k'o la ka tile fila k'o la tile sabanan sa an nana kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔ ka fɔ maa dɔw fana o y'olu labila nka an bɛ ka min mɛn réseau kan ko in t'o cogo la k'a fɔ ko jatigɛwale mɔgɔ yɛrɛ de y'aw lawuli u ka ɲumanya sira kan ka mɔgɔ bila non a ma kɛ ten u ye jateminɛ de kɛ u ye maaw de lajɛ pièces bɛ minnu bolo u y'u ka pièces de lajɛ tɔgɔ jamu i bɔ dugu min na n'o ye dugu lajɛ n'o dugu bɛ bɛnkan dɔ kɔnɔ ni olu ye yɔrɔ dɔ la donc u bɛ o tigilamɔgɔ bila mais n'a sɛgɛsɛgɛra ka ye o ka dugu o tɛ bɛnkan na donc u b'o tigi u b'o garder o de siratigɛ la sa o ye maa caman bila minnu ka dugu bi bɛnkan kɔnɔ ko in kɛra ten de sinon an y'a ye dɔw bɛ ka sɛbɛn dɔw bɛ ka kuma fɔ ko ye mɔgɔ dɔw bila i n'a fɔ ni jatigɛmɔgɔ ye wale mɔgɔw ye ɲumanya dɔ de kɛ ɲumanya tɛ dɛ u ye mɔgɔw de bila bɛnkan minnu ka dugu n'u bi bɛnkan na donc o kɔnɔna na u ye tɔ ninnu garder pièces tɛ minnu bolo surtout parce que u sigasigala olu la u ma se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ olu kan u ma se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ olu la min na u bɔr'o la donc u y'olu garder olu b'u bolo toujours donc an ka information danna yɔrɔ min na o ye nin ye mais bi mardi ni o ye septembre kalo tile 17 ye an ye kunnafoniya laban min sɔrɔ san yanni an ka don studio kɔnɔ o de ye ko jatigɛwale mɔgɔw ye ci bila ka na ko Bandiagara ni Bangasi kɔni ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ min ye Paru ni Sɔgɔbiya ye ko o y'u ka yɔrɔ ye donc ko o ye menace kɛ maa o maa n'i sera ye u b'i lajaba o de sababuya la bi ye Bangasi sugu de ye mobili si ma se ka bɔ olu ka sugu ye mardi ni samedi voilà mobili si ma se ka bɔ Bangasi bi ka Bandiagara lasɔrɔ donc a kun de ye nin ye bon an y'a ye yɔrɔ dɔ la fana dɔw bɛ ka sɛbɛn k'a fɔ ko Bangasikaw de ye sira tigɛ non Bangasikaw ma sira tigɛ jatigɛwale mɔgɔ ye nin de menace kɛ o de la mobilitigiw ani passagers u yɛrɛ fana décision ta n'a ma ɲɛ ko de menace bɛ sira kan an tɛ se ka taa fɔlɔ a kunnafoni kɔni dira faamaw ma an bɛ ka faamaw kɔnɔ u ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ ni escorte de bɛna kɛ o ni u bɛna wuli ka taa yɔrɔ in ratisser de o donc an bɛ ka o kɔnɔni kɛ ni Ala sɔnna ma jaabi min fana mana b'o la fana parce que mɔgɔ minnu fana bɛ taa généralement u bɛ déplacer de sinon normalement mɔgɔ minnu fana porokotɔ olu kan ka se ka information di peut-être au cas destination et puis bon mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka ni ko in bɛ se ka kɛ ka kari saba dépouiller pendant tout ce temps là ko ɲɛɲini ma kɛ pankuru sanfɛ sira fɛ kuma caman bɛ ka fɔ fo ka tunu ni mɔgɔ ye parce que kari dɔ tununa kɔsa n'a passager olu ma se ka récupérer an y'a ye dukɔnɔ yɔrɔ in na fana mobili dɔw enlevera n'u passagers u ma se ka récupérer c'est à dire hali bi mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka ni mɔgɔ hakɛba in bɛɛ bɛ se ka ta cogo di ka tunu n'o ye ten sans trace. voilà an yɛrɛ ka dusukasi bɛ bonya souvent yɔrɔ min na o ye nin yɔrɔ de mɔgɔ ka minɛ o bɛ kɛ o kɛ waati yɔrɔ caman na Mali kɔnɔ mɔgɔw bɛ minɛ mais mɔgɔ bɛ minɛ hakɛ min na ka caya ka se hakɛ min na Paru ni Sɔgɔbiya ta ye ɲɔgɔn tɛ et puis a groupe ba o ka mouvement
ne kɔni fɛ a mouvement mana kɛ cogo cogo a bɛ se ka détecter facilement ka u donna yan o bɛ dɔn u donna yan o bɛ dɔn mais depuis fɔlɔ min kɛra filanan min kɛra sabanan min kɛra bon hali sisan k'a fɔ u donna nin yɔrɔ in na ko wulikajɔ dɔ kɛra ka taa u nɔfɛ bon an m'o fana ye maintenant bon an t'a dɔn faamaw ka niveau la o bɛ ka ko calculer cogo min na n'an taara a bɛ kɛ kasara ye mɔgɔ minɛnenw ma o de kama an tɛ ka taa wa walima kunnafoniya wɛrɛ b'u bolo k'a fɔ ko sira man ɲi o kama o tɛ ka taa wa an t'o kɔ dɔn mais en réalité maa minnu bɛ minɛ ka don nin yɔrɔ in na a intervention kɔni a ma ca donc laɲini kɔni ye min ye bi o ye de ye faamaw bɛ fɛn o fɛn kɛ u bɛ dabali fɛn o fɛn tigɛ u bɛ fɛɛrɛw fɛn o fɛn dilan minnu minɛna ka don les otages la ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka don ka otages ninnu libérer parce que nin bɛ dɔ fara o fana ka crédit kan surtout an ye autorité kura sɔrɔ sisan Baɲangara a ye baara ta a ma mɛn et puis nin bɛ ka kɛ a ka baara daminɛ de la donc ne yɛrɛ fɛ n'i ye ne ɲininka jatigɛwale mɔgɔw b'a fɛ k'a ka capacité de tester ka lajɛ komi e ye maa kura ye e ye sɔrɔsi ye e ye jalabatigi ye a fɔra ko e de kɛra gouverneur ye an bɛ nin tester ka lajɛ i ka jaabi bɛna kɛ mun ye donc ne kɔni waati laban in ko ninnu min bɛ kɛ Baɲangara région na ne y'a bila o cadre parce que munna n y'a bila cadre kɔnɔ parce que 2 ou 3 semaines avant que gouverneur ka nommé fo kana se a ka sigili ma accalmie dɔ kɛra mugu mankanw kɔni kun jɔra fɛn misɛnninw kɔni kun jɔra mais gouverneur a ka fɔ ko gouverneur ye baara daminɛ ani fagaliw ka tila ka daminɛ kariminɛw ka tila ka daminɛ misicɛw ka daminɛ a si ma kɔrɔ ne si donc pour moi on bɛ ka message de bila ka taa au niveau gouverneur donc c'est le lieu k'a fɔ gouverneur ye en fait n'a ye baara ta sisan moi je sais que maa fɔlɔ minnu bɛ yaala fan bɛɛ k'a fɔ ko nin kɛlɛ in ye siyako kɛlɛ de ye a mɔgɔ kelenw de bɛ na tuguni monsieur le gouverneur Baɲangara ko in bɛ cogo min na c'est une affaire entre communautés i cogo donc c'est des messages comme ça qui vont véhiculer mais nkalon don tiɲɛ tɛ la base là c'est terroriste. ok i bɔra k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ si la base c'est terroriste mais ko in bɛ se ka taa cogo min n'i ye jateminɛ kɛ ka taa ka na bi na i bɔra ka Baɲangara ko in an bɛ tilen ka fɔ surtout i bɔra ka samiya donda fɔ o bɛɛ ninnu bɛɛ ye fɛn ye min bɛ kɛ mais sisan nin waati in na i bɔra ka Bancas fana ta fɔ mɔgɔ dɔw bila la puisque accord in yɛrɛ kun dénoncera mɔgɔ caman fɛ k'a fɔ accord ninnu ça n'arrange ni la population ni l'armée parce que ni donna accord kɔnɔ hali ni armée opération menée population bɛ tila ka san représailles parce que l'armée n'est pas fixe pour garder ces positions. Maintenant, autodéfense il y a ka sɔrɔ ye jumɛn ye nin ko in na si l'armée n'a pas cet effectif pour k'an bɛ k'a fɔ effectivité le territoire est vaste mɔgɔ min ye san 10 kɛ o bɛ kɛlɛ la nin ko in na mais pourquoi ne pas les regrouper au sein d'un groupe les former et puis les équiper pour qu'ils soient des supplétifs quand même de l'armée o ka se ka kɛ armée ka dafalan ye terrain kan ni ka kɛ soit o ni armée bɛ jɛ ka opération mener ni o yɔrɔ minnu minɛ olu bɛ kɛ facilitateur ye ka yɔrɔ garder armée bɛ continuer tuguni ainsi de suite ou bien même boire parce que sisan Bancas ko in yɛrɛ complicité cayara mɔgɔ fɛnw bɛ ka sɔrɔ facilité la mɔgɔ caman nana don a la peut-être hali an yɛrɛ ka jeune caman donna parce que facilité b'a la n y'a ye parce que source de revenu tɛ yen bilen parce que Baɲangara quand même ni kun y'o fɔ de Baɲangara à Sanga quand même les sources de revenus la majeure partie c'était le tourisme o jɔra maintenant mécanisme jumɛn de bɛ se ka kɛ est-ce que Bibi n'est pas temps de revoir la position de ces autodéfenses là au lieu de demander à les dissoudre? Ni segala ka taa kɔfɛ ka taa an ka kuma kɔrɔw lajɛ dɔɔni waati min na accord ko kuma ninnu bɛ ka fɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ waati dɔ la autorité minnu bɛ yen waati dɔ la o ye accord ninnu o y'a kɛ i n'a fɔ ni mɔgɔ bɛ se ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔ. y'a ye politique taara o de sira fɛ quoi a waati an y'a fɔ an ko accord in a bɛ na ni fɛn fila de ye a bɛ na ni territoire perdu ye 2 a bɛ na ni adamaden yɛrɛ perdu ye jamana bɛ territoire perdu a bɛ adamadenw fana min b'a kɔnɔ a b'u fana perdu parce que a bɛ territoire perdu comment
bi n'i y'a lajɛ armée yɛrɛ ka opération terrain kan bi centre kɔnɔ gɛlɛya fɔlɔ bɛ armée kan o ye mine de o mine ninnu bi da yɔrɔ jumɛn na yɔrɔ min na ni jatigɛwale mɔgɔw sera ka bɛn kɛ ni population ye ka territoire sɔrɔ ka k'u ta ye u bɛ taa ye cogo min u ja u bɛ circuler cogo min u ja i b'a sɔrɔ yɛrɛ sirakɔrɔ min bɛ yen o sirakɔrɔ yɛrɛ baara o bɛ sirakɔrɔ de u bɛ sirakɔrɔ supprimer ka sirakɔrɔ dayɛlɛ o sirakɔrɔ olu de bɛ circuler o kan donc facilité bɛɛ b'u ye nɔgɔya bɛɛ b'u ye k'o sira ninnu piéger armée bɛ yɛlɛ o kan donc o ye an ko territoire bi perdu o kɔrɔ dɔw ye ça va être très difficile pour l'armée n'a y'a daminɛ ka reconquête a bɛna gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔna na an ko kelen an ko a bɛna adamadenw perdu pourquoi tuma dɔ la i b'a sɔrɔ jatigɛwale mɔgɔw n'u bɛ na yɔrɔ la ka na bɛn kɛ parce que bɛn yɛrɛ bɛ kɛ cogo saba an bɛn'o saba bɛɛ expliquer kosɛbɛ n'u nana bɛn kɛ yɔrɔ min na sisan i b'a sɔrɔ a don kama olu dama de bɛ yen mais bɛn bɛ taa se kalo 2 kalo 3 kalo 4 o bɛ maa 1 maa 2 maa 3 sɔrɔ ka fara u yɛrɛ kan o dugu kɔnɔ plus o ni population bɛ don ɲɔgɔn na ka taa plus u ka jama bɛ caya parce que mɔgɔw b'u ka hakilinaw fɔ mɔgɔ ye a bɛ don dɔw kun na donc a caman bɛ yen olu yɛrɛ bɛ min fɛ u yɛrɛ t'a fɛ ko mɔgɔ ka tugu u nɔfɛ ka taa kɛlɛ kɛ koyi u bɛ mɔgɔw de fɛ dɔrɔn zone kɔnɔ mɔgɔ min bɛ kunnafoniya dun dɔ ma renseignement voilà a dɔw bɛ yen u tɔliku de don dɔw bolo armée tɛmɛna yan dɛ armée bɛna yan dɛ nin bɛ yan dɛ karisa bɛ to ka téléphone ci duguba kɔnɔ mɔgɔw ma dɛ donc k'o mɔgɔw sɔrɔ zone kɔnɔ n'o kɛra o ye mɔgɔ sɔrɔ ni nin 2 dun sɔrɔla jatigɛwale mɔgɔ fɛ donc a bɛ na ni complication ba de a waati la an ye mun de fɔ an ko an kɔni fɛ au niveau du collectif des jeunes du pays de Kɔrɔ an ka fɛɛrɛ kɛ jamana ka fɛɛrɛ kɛ pour que ni dɛsɛ bɛ yen pour le moment kɛlɛ tɛ se ka kɛ pour le moment ça c'était depuis 2020 jamana yɛrɛ ka fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ ni jatigɛwale ɲɛmɔgɔw ye k'a fɔ bon k'o don processus dɔ kɔnɔ processus min b'a to population kɔni ale bɛ kisi a b'a ka jago kɛ k'a ka bagan mara kɛ k'a ka jɛgɛmɔ kɛ k'a ka sɛnɛ kɛ mais jatigɛwale mɔgɔw ani jamana bɛ processus dɔ kɔnɔ si c'est processus de paix ou d'identification de quoi o bɛ processus dɔ kɔnɔ ye an ko jamana k'o ɲɛɲini mais ka population to yen u yɛrɛ ka sɛgɛ u yɛrɛ de ka taama ka taa jatigɛwale mɔgɔw fɛ ka taa bɛnkɛ ɲini fɛ an ko jamana ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an kana don o kɔnɔ bon à l'époque peut-être que an ka kuma ninnu ma faamuya walima bon peut-être a jɛtila k'a fɔ ko mɔgɔ minnu do ne représente rien mais aujourd'hui fɛn min y'a rattrapé terrain kan o de ye nin ye ok mais gɛlɛya ka bon dɛ mais autodéfense ninnu olu ka sɔrɔ bɛna kɛ mun ye maintenant sisan autodéfense ninnu Musa vraiment an k'u fo quoi k'u barikada k'u waleɲumandɔn hali kunna sini o ye kɛlɛ dɔ kɛ Sɔkɔlɔkanda u ni terroriste karila ɲɔgɔn na o ye moto 4 de minɛ terroriste la kunna sini an kɔrɔ yan parce que u nana dugu gɛn ka wuli dugu taalen kɔfɛ dugulamɔgɔw ka ɲɔ min b'u ka jiginɛ kɔnɔ dɛ o tora o labɛn de ka na ko bɛna o ɲɔ de ta ja o y'a sɔrɔ Dana Amasaw ka éléments olu fana y'o kibaruya sɔrɔ u bɛ k'u kɔnɔ ye u nana dɔrɔn u karila ɲɔgɔn na janjo ma ja o la moto 4 kɔni tora yen su ni blessé o y'olu cɛ ka taa ani nɛgɛso kelen donc c'est le lieu de les remercier k'a f'u ma vraiment u bɛ baara min na nin y'a san 8 ye tiɲɛ yɛrɛ la a kan ka waleɲuman dɔn cogonin dɔ la o cogoya il faut que jamana ka forme de sɔrɔ o la mɔgɔ ɲɛ bɛ Burkina ta kɛcogo de la bon jamana ka intérêt tɛ kelen hali n'a tɛ kɛ i n'a fɔ Burkina ta mais au moins jamana tɛ dɛsɛ ka formule dɔ sɔrɔ formule min kɔnɔ o b'a lajɛ autodéfense ninnu cɛ la jeunes minnu bɛ yen u ka kɛnɛ u tɛ siran ko ɲɛ wa moyen de b'u la u b'a fɛ ka fara jamana kan pour que ka jamana kumabɔ donc u ko olu identifier d'une façon k'u organiser ne yɛrɛ fɛ Toloba de la ka kuma nin fɔ ne b'a yɔrɔ soutenir tous les jours hali n'u bɛ officier de ta ka bila o sanfɛ parce que sira ye mun ye souvent ko bon an y'u organiser u yɛrɛ ka ko b'u yɛrɛ bolo u bɛna min kɛ terrain kan an t'a dɔn ok si c'est ça aw b'u organiser k'u ka fonctionnement ka officier dɔ ta sɔrɔsi officier dɔ ta k'o bila o sanfɛ ale de b'u coordonner ale de bɛ kɛ olu ni armée cɛ lien ye maintenant o ka baara ye min ye terrain kɔnɔ a b'u f'o ye hali n'a a tɛna o engager terrain de la ka taa kɛlɛ kɛ vis-à-vis mais rôle wɛrɛw bɛ yen o bɛ se ka minnu jouer i n'a fɔ exactement yɔrɔ min fɔ sisan
an ka yɔrɔ problème caman kɛra fɛn jumɛn de ye ne bɛ se k'a fɔ hali n'a kumaw ma di dɔw ye vraiment depuis Sonko affaire in kɛra ka na bila bi la n'i ko armée ma wuli ka jɔ kɛ an ka jamana kɔnɔ surtout centre kɔnɔ i ye nkalon tigɛ ça je mets au défi quiconque maintenant armée yɛrɛ ka stratégie kɔnɔna na défaut dɔ de yera a la o ye wuli ka jɔ minnu bɛɛ kɛ n'o ye yɔrɔ min libéré n'olu y'o retiré ka bɔ yen mɔgɔ tɛ min b'o contrôler. Et la nature aurait de vite. Voilà donc jatigɛ wɛrɛ mɔgɔ bɛ se ka na o bɛ lajaba kura de da o mɔgɔ ninnu kan o ma deli ka min da olu kan tu vois donc o yɔrɔ in de o vide in de kan ka combler bon ni armée ka effectif de ma ca i n'a fɔ a bɛ fɔ tuma caman na an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ fɛ cogo min na ça c'est un fait o bɛ ye mais ni mɔgɔw bɛ yen minnu ko ko anw engagélen don pour quand même solutionner ka yɔrɔ in k'o yɔrɔnin labɛn yanni mɔgɔ taba min kɛra sisan mɔgɔ taba dɔ bɛ ka kɛ sisan ni n b'a dɔn n'olu kɔni formela ka fara sɔrɔsi tɔ minnu bɛ kan donc maillage kɔni bɛ sɔrɔ mais yanni o cɛ o ka fɛɛrɛ dɔ kɛ ka autodéfense ninnu k'olu ta ka réorganiser k'o fara armée kan o ka ko dɔ sur le terrain. Ok k'o ta ka fara armée kan i bɔra k'o fɔ sisan ni gɛlɛyaw bɛ yen c'est à dire i bɔra ka sa san 8 ni gɛlɛyaw bɛɛ bɛ ka kɛ c'est à dire san 8 an y'a yira k'a fɔ tuma caman a bɛ yira k'a fɔ ninnu k'a fɔ parce que DDR ko kuma min fɔra a yira k'a fɔ o bɛ fɛ ka taa ni système ye o système de man ɲi parce que mɔgɔ minnu bɛ ka yɔrɔ kɔlɔsi n'olu bɔra yen terroriste de bɛ n'o sigi n'olu y'u sigi voilà a kuma n'olu nana y'u sigi o bɔli ye du ka gɛlɛn. Anw yɛrɛ delila ka wele o kuma dɔ la an y'a fɔ clair an k'o tɛ se ka ɲa o tɛ se ka ɲa cogo di Musa e ka dugu la armée tɛ yen polisi tɛ yen gendarmerie tɛ yen e dun ɲɛ b'a la jatigɛ wale mɔgɔw dugu jɔjɔ bɛ k'i ka dugu viser o de kama a y'a labɛn a bɛ k'a ka dugu kɔlɔsi bon ni aw bɔra yen directement ka na aw don armée la ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen o kɔni ça veut dire que o kɔni a ye dugu o kɔni a y'a d'u ma de o a y'a d'u ma de donc c'est pour cela o yɔrɔ in kɔnɔ o ɲɛli o ma nɔgɔn min bɛ se ka kɛ o yɔrɔ in na o ye jumɛn de ye an ye système min fɔ sisan k'o réorganiser peut-être mɔgɔ o mɔgɔ i b'i ka dugu min garder la i b'i ka zone min garder la aw bɛ se ka hali réorganiser k'aw to zone yɛrɛ kɔnɔ a bɛ continuer maintenant armée b'a ka baara kɛ dɔɔni kan bon an tɛna o ka stratégie kɔnɔ fɔ parce que tuma dɔ n'i donna nin zone kɔnɔ tuma dɔ o bɛ tila k'i wele cɛ i bɛ k'an ka baara fɔ an ye dɛ i t'an ka baara fɔ an ye dɛ anw formé la o de kama dɛ non an tɛ ka armée ka baara fɔ an ye seulement sur le terrain an ye ko ninnu ye cogo min na ani an ye hakilina min sɔrɔ a la an fɛ ni nin farala kan la donc a bɛna caman de bɔ gɛlɛya kan sinon jeunes minnu bɛ ka taa terrain na wala a ka d'u ye o ni sɔrɔ o ni donso ka baara kɛ a ka d'u ye o to faso ka baara kɛ tuma dɔ la fo dɔw da bɛ porokoto ka fɔ nka a décision ye décision politique de tant que armée kɔni ka ko bɛ ordre de ni décision politique ma bɔ sanfɛ ka jigin dɔrɔn aw tɛ se ka kɛ n'o tɛ n'i ye sɔrɔdasi fɛn o fɛn taalen ka taa munumunu an ka zone kɔnɔ ka na i b'a bolo lajɛ n'i ma nɛgɛ sɔrɔ a bolo i fɛn dɔ sɔrɔ a tulo la don zone ka minɛn ninnu ça veut dire qu'ils ont collaboré sur le terrain teriyaw ni fɛngɛw donc o de kan ka pour moi o de kan ka officialiser ka formaliser cogo dɔ la donc pour que terrain kan a nafa ka se ka se. ok a nafa ka se ka se sisan an ye jɔn waati bɛ ka taa sisan an yɛrɛ ka centre ko in centre ko problème bɛ yen sisan e yɛrɛ fɛ solution jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ a la nin waati in na pour le bonheur des populations parce que vraiment an ka tiɲɛ fɔ bi Bandiagara zone in sɛgɛnna ni sɛgɛn tɛ fila ye o sɛgɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya Banka cercle in kɔnɔna na Takoro gɛlɛya bɛ yen zone in yɛrɛ de la kosɛbɛ parce que waati bɛɛ enlèvement attaque dugu de bɛ ka ci surtout Burkina bi fana ye fana gɛlɛyalen don n'i ye jateminɛ kɛ le lot qui est du côté de Koro olu fana bɛɛ kɛn bɛ ka na Koro kɔnɔna in fa donc gɛlɛya bɛ ka na inondation fana ko bɛ ka na fɛrɛ nin bɛɛ ye gɛlɛya ye solution jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ nin waati in na pour que an ka se ka an bɔ nin na. Bon solution chez nous an ka tɔn na collectif des jeunes du pays de Gao an ka solution ye kelen de fila yɛrɛ tɛ yen c'est à dire que n t'a dɔn comment n bɛna fɔ c'est lili quoi fɛn lili quoi e b'a fɛ ka yiri min faga n'i tɛ se k'a tigɛ k'a bin n'i ka jele ye ni tasuma min b'i bolo n'a tɛ se ka a faga i b'a lili de tigɛ n'i ye lili tigɛ yiri yɛrɛ bɛ bin n'a yɛrɛ ye o ye jumɛn de ye n'i y'an ka ko in bɛɛ ta k'a lajɛ centre kɔnɔ bi terrorisme de y'a base ye wa fana u nana
ni birifini fila de birifini kelen o ye diinɛ birifini ye birifini kelen o ye siya birifini ye a birifini fila de b'u bolo ni yɔrɔ min y'u t'a ja u b'o da o cogo la maintenant o sera ka na don population ni ɲɔgɔn cɛ n'o birifini ye ka na ka bɛnbaliya don ka fɛn bɛɛ kɛ k'u sago sɔrɔ ka yɔrɔ minɛ ka sigi n'an k'an bɛ bɔ nin na o terrorisme o jatigɛ wale in dɛ il faut que jamana ka moyen dɔ di a yɛrɛ ma ko o de k'o de affaiblir fɔlɔ il faut d'abord affaiblir le terrorisme dans le centre processus wɛrɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'an b'a fɛ ka mɔgɔw sigi ka kuma o u ka bɛn o u ka kɛtɛn o tant que o de engrais ye quoi terrorisme de engrais n'an m'o de effacer ka bɔ yen bon an mana essayer ka mɔgɔ sigi cogo la k'a fɔ ko an bɛna mɔgɔw minnu déplacer la ka b'u ka dugu la k'u lasegin ka na ko n'o kɛra ko kɛlɛ bɛ ban n m'a fɔ a tɛ ban ko minnu ye tɔɲɔ sɔrɔ a la ko k'olu ka fɛnw segin o ma n m'a fɔ ni a kɛra k'a tɛ ban ko ka mɔgɔ sigi o ka yafa ɲɔgɔn ma n m'a fɔ ko o si t'a ban mais ni nin bɛɛ kɛra tant que ni terroriste ninnu bɛ yen kungo kɔnɔ a ma ban dɛ o de y'a daminɛ yɔrɔ ye bon o daminɛ yɔrɔ in État b'a yɛrɛ renforcer ka minɛnw ɲini de ka don ka terroriste k'olu affaiblir kelen autodéfense minnu b'a zone kɔ k'u yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan k'o baara ninnu kɛ n'o banna sisan donc an bɛ don processus de réconciliation na mɔgɔ o mɔgɔ ye degun sɔrɔ ko in na i ye degun sɔrɔ ka dan niveau min na bɛɛ bɛ wele ka na sigi ayiwa an ka tiɲɛ gɛlɛnw fɔ ɲɔgɔn ye a tiɲɛ dɔw bɛ se ka gɛlɛya mais kow nana cogo min na kow évolué cogo min na jɔn de tun kan ka nin kɛ n'a ma kɛ jɔn de y'a ta kɛ k'a ta kɛ ka cɛjuguya bon nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma cogo min na an bɛ sɔrɔ ka na ni o processus ye mais moi j'ai l'impression que an ka processus bɛɛ la an ye réconciliation bila ɲɛfɛ mais jatigɛwale ni kɛlɛli a bɛ n'a fɔ pour le moment discours min kɔni bɛ yen a bɛ n'a fɔ yɔrɔ négliger la parce que ne bɛ ka expert dɔw ka kuma mɛn ko anw denw de bɛ terrorisiya kɔnɔ ko n'an y'an denw nɛgɛ ka bɔ ni sigi ka kuma ni fɛnw ye ko n'olu bɔra ka ban ko fanga tɛ jatigɛwale mɔgɔw la tuguni et puis an b'o la nin y'a san joli ye san 6 an b'o la an ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye o ye jɛkulu sigi k'ale bɛ ka mɔgɔ sama ka bɔ an tɛna tɔgɔ fɔ yan a kɔni a ye dɔw yɛrɛ na k'ale sama ka bɔ est ce que a y'a ban an ye sigikafɔ min boloda ne b'a f'i ɲɛna 2018 ka na bila sisan na sigikafɔ min bolodala centre kɔnɔ sigikafɔ 56 fora forum mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Musa a ɲɔgɔn ye dɔw la ni mɔgɔ nana ɲɔgɔn ye tellement o famana ɲɔgɔn ma fo bɛ kasi ala kɛlɛ ma jɛ an bɛ kasi k'an kɔnɔ ko bɛ fɔ an b'a fɔ kɛlɛ banna n'an bɔra dɔrɔn sini sɔgɔma i b'a sɔrɔ hali o délégation yɛrɛ sigitɔ o bɛ attaquer sira kan i bɛ weleli de kɛ sisan an ni karisa ye ɲɔgɔn yɛrɛ ɲɛkɔrɔ la est ce que a ni mɔgɔ nin tɛ ɲɔgɔn kalama an k'u wele ne t'u kalama dɛ a banna i t'u kalama fana koyi donc sigikafɔ in a bɛna a kɔni ne fɛ a bɛna deuxième position n'a kɔni kɛra première position ye bon peut-être que ça peut réussir mais a processus bɛ janya quoi. Ok a processus bɛ janya i bɔra ka nin solution ninnu fɔ bi na an bɛ se k'a fɔ centre ko kuma n y'o de fɔ n'an k'an b'a fɔ an bɛ tile parce que déjà n y'a 8 ans fo ka na 9 ans ye an bɛ nin ko in na surtout point laban kun ye siyako kuma ye an y'a ye mun donna ni siyako kuma ye k'a fɔ ko siya ni siya de bɛ ɲɔgɔn na o nana kɛ problème ye k'a sɔrɔ comme le président le dit le terrorisme n'a pas de frontière n'a pas d'ethnie ni d'amis ni de visage i n'u bɛ don bɛnkan na bi sini n'i ma taa o taabolo la dɔrɔn o dugu bɛ ci mais nin waati in kɔnɔna na c'est vrai que an ye gouverneur kura sɔrɔ Bandiagara est-ce que le fait que le gouverneur soit un militaire est-ce que a bɛna se ka ko changer terrain kan c'est-à-dire si il n'a pas d'armée quand même à sa disposition parce que n'a pas gouverneur dɔ in fana aw ta kun y'o de ko parce que o ye civil ye peut-être o sɛbɛn dɔ de tɛ armée kɔnɔ mais ni gouverneur fana nana c'est comme il joue le rôle politique est-ce que vous pensez que c'est vrai c'est un officier an b'a fɔ yan est-ce que aw yɛrɛ fɛ bi na a bɛna se ka impacter tɔ yɛlɛma terrain kan bi bon ni naturellement ni jamana bi lakanabaliya kɔnɔ lakana kɔni ça doit faire appel à la sécurité lakanabaliya fura wɛrɛ t'o la fo minnu kan ka baara kɛ olu ka wuli ka baara kɛ a kana maintenant ni maa min b'o ɲɛmɔgɔya la ni civil don tiɲɛ yɛrɛ la tuma caman na
a bɛ résultat min a t'a sɔrɔ maintenant gouverneur kɛra sɔrɔsi ye jalabatigi de do fana a yɛrɛ tɔgɔ mɛnni a ka jala mɛnni déjà a ye population bila niveau d'espoir dɔ de kɔnɔ n bɛna min f'i ɲɛna bi i ka plateau in kan yan c'est que waati dɔ kun sera population ani administration pays de kɔnɔ a kun déconnecté la ne bɛ se k'a fɔ hali kunnafoni yɛrɛ ɲuman ye ma a kun tɛ sɔrɔ bilen parce que u nana faamuya cogo dɔ la k'a fɔ équipe min kun bɛ yen ko équipe in en réalité c'était devenu inefficace donc déconnecté la gouverneur kura ka nommé a ka kɛ sɔrɔsi a ka kɛ jalabatigi ye ça a permis première chose a effet fɔlɔ a y'a administration de population reconnecté la donc o reconnexion min kɛra je crois que o kɛra sababu ye pour que population gouverneur sigidenw u ka bɔ caman ka na u ka hakilinaw fɔ ainsi de suite et puis fana k'u ka laɲiniw fana fɔ gouverneur kura ye maintenant i y'a fɔ cogo min naturellement baara bɛ kɛ terrain kan sécurité baara a bɛ kɛ ni effectif dɔ de ye ani équipement dɔw de ye bon ne kɔni fɛ an ka colonel major a man kan ka dɛsɛ k'o sɔrɔ parce que yan'ale ka nommé olu yɛrɛ de tun bɛ cabinet kɔnɔ olu de tun bɛ jamana opération bɛ planifier cabinet kɔnɔ donc n b'a dɔn il connaît avec exactitude qu'est-ce qu'il faut à Bandiagara a b'o dɔn Bandiagara mago bɛ mun de la mɔgɔ minɛ pour que ka sécuriser gouverneur kura b'o bɛɛ kalama yan'a ka nommé donc il suffit pour lui aujourd'hui a yɛrɛ sere terrain kan et puis ko damadama min kɛra a ɲɛna sisan a ko o ta comme a ka parce que est-ce que mɔgɔ bɛ k'o fɔ est-ce que nin fana attaque nin fana sisan est-ce que ce n'est pas manière dɔ tɛ k'a ka fɛn tester c'est-à-dire k'a ɲɛkɔrɔ c'est l'enlèvement de ce véhicule là kabini il est nommé quelques heures après mais quelques jours après ni attaque oui est-ce que ce n'est pas moi de voir peut-être mɔgɔ fana bɛ k'o ɲininka est-ce que ce n'est pas une manière pour les terroristes k'a jira k'a fɔ bon an bɛna tester k'a ka capacité lajɛ oui u bɛna i mana nommé yɔrɔ o yɔrɔ la n'i kɔni ye sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ ye ni terroriste b'a zone kɔnɔ kɔni i ka test c'est-à-dire u b'a fɔ o de ma ko examen d'entrée de fait u b'o kɛ quoi o b'i ka note d'i ma o note de ditɔ de filɛ nin ye maintenant o kɛlen ka nin kɛ gouverneur ka réaction mana kɛ min ye administration yɛrɛ bɛɛ lajɛlen mana jɛ ka réponse min d'u ma o réponse bɛna kɛ sababu ye après sisan ni u kan k'u ka kow tacogo b'a ta tan maintenant moi je pense que a ye sigitɔ ye kuma minnu fɔ a kuma ninnu kɔni b'a jira k'a fɔ ko ale bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ yaasa Bandiagara bɛ cogo min kɔnɔ ko a ka bɔ o cogo kɔnɔ a kɔni bon an dun fɛ au pays de Gao on donne beaucoup de poids à la parole donnée donc o kuma in diyara an ye et puis sur le terrain on attend ok kuma kuncɛ kuma ka bɔ sabula waati min dira ma o sera ka bɔ kuma kuncɛ kuma n tun b'a fɛ ka kuma min kan dɔɔni o ye kɛlɛ kɔlɔlɔ min se pays de Gao ma bi ani centre yɛrɛ ma kalanko sira kan ekɔliso min bɛ yen ni a datugulen don bi a ka ca ekɔliso 500 ye bon ekɔliden min tɛ taa kalan na fana a ka ca 1,000,000 Mali bɛɛ quoi a ka ca 1,500,000 ye ne kɔni fɛ Mali ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka solution sɔrɔ nin denmisɛnninw ka kalanko la hali n'an b'a lajɛ ni Mali kɔnɔ ni an bɛ du dɔw de lajɛ volontaire dɔw dutigiw n'o bɛ se ka denmisɛnninw reçoit u fɛ yen e bɛ se ka maa 1 ta ne bɛ se ka maa 2 ta karisa tɛ ka maa 5 ta a tɛ foyi tiɲɛ an ye san 1 kɔnɔ k'u ka scolarité assurer ni waati min na ni jamana ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka na ni basigi u ka zone kɔnɔ denmisɛnninw bɛ se ka t'u ka kalan kɛ kɔlɔlɔ filanan taa sugu la bi ka taa sɔ ɲininka sɔ kelen n'i yɛrɛ y'a ye ɲɛna i b'a dɔn centre de sɔ sɛnɛyɔrɔ ye Mali kɔnɔ n'i y'a kalo 4 de ye sɔ tununa parce que salon sɛnɛ ma se ka kɛ ɲinan dun sɛnɛ dun balila ka tɛmɛ salon ta kan donc moi je prévois que ɲɔtigɛ min natɔ peut-être ɲɔko bɛna gɛlɛya dɔɔni il faut que mɔgɔw ko don u ka dɔɔni kɔnɔ donc nin bɛɛ de b'a jira an na k'a fɔ wulikajɔ n'an ma dɔ fara a kan an kana dɔ bɔ a la pour que jamana ka se ka basigi donc n bɛ kuma laban ni min ye o ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka barika da gouverneur kura ala ka to a ka wulikajɔ kɛ sababu ye ka na ni basigi ye. d'accord an b'a fɔ gouverneur kura an b'a fɔ Jasana ale yɛrɛ ne yɛrɛ terikɛ Dagawuli kɔrɔkɛ de don min ye Luc Jasana ale bɛ primature la ale ye premier ministre ka LD kan ye wa ale de kɔrɔkɛ nommé na nin waati in na Bandiagara kɔnɔna na
a bɛ ne yɛrɛ terikɛ cousin Elbechir o place la an b'ale fo t'a dɔn a bɛ jamana min kɔnɔ fɔlɔ nin waati a bɛ Bamakɔ yan d'accord an b'a fɔ parce que ne y'a essayé ka bi jouer n b'a sɔrɔ min ye colonel major Abbas Dambele ye ale ye gouverneur Mopti gouverneur ye an ka foli belebele b'a fana ale sabula ale fana an bɛ se k'a fɔ Mopti crise a dogolen t'a la sabula a ye wulikajɔ caman kɛ surtout waati min kɔnɔ yɛrɛ bɛ bin don min olu tun ye cɛ gɛlɛn minnu tun bɛ premier ligne kan yen nɔ an b'ale fana fo k'a ka denbaya fo ka chargé de la communication fo Maïga o fana y'an denkɛ dɔ ye an b'ale fana fo Issa Kansaye le maire de la commune urbaine de Mopti foli b'o fana ye ka kɛɲɛ n'o ye wulikajɔ ni mobilisation min kɛ ça vraiment beaucoup ka rénovation ouverture inauguration na an b'ale fana fo a n'a ka cɛdenw nin waati in na min ye des kɔnɔna na ne yɛrɛ bɛ n ka directeur kɔrɔ fɔ ale ye Jabkile min ye nin waati in na Seydou Kiripili Kandɛ Soba Sebare kɔnɔ Awa Sise Madame Kulubali Aminata Kane ani Kulubali studio ani Sumaila Kulubali studio poto kunari an bɛ foli bɛɛ ye sabula sanga ni waati olu b'an lamɛn walasa ka se k'an bilasira Alimatu Gite promotion de la femme na ka fɔ ni ala ma kan jɔn juru yirana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan mardi wɛrɛ kan yan'o cɛ maa min bolo tun bɛ baara la o ye autorité morale Augustin Esobe ye foli b'a ye Lamini Kulubali cɛgana chef Isuf Kulubali Sangare ni waati n'a foli b'ale fana ye ale fana ye kɔɲɔkɛ kurani ye fo ka taa Musa Haidara la Sali Wedrako kɔɲɔmuso kurani an b'ale fana fo min ye résidente na bi Katikaw ka den mandi o bolo kun ka kɛ nɛgɛ la nka ni waati na Sikasokaw ka den mandi Musa Sanogo ale bolo de bɛ nɛgɛjuru la walasa ka kumaw lase aw ma fiɲɛ suru sira fɛ ni ala man ka jɔn juru yan n'ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mardi wɛrɛ yan'o cɛ an b'a fɔ ala ka su yɛrɛ di ani silamɛ bɛɛ ma ani maliyɛn bɛɛ ma nin waati na ka bɛɛ lakana kɛrɛkɛrɛ min bɛ ka na an kɔ ala k'an kisi o ma faamaw ala k'u to min ye jugu olu ka dibi la ka fɔ aw kan bɛn waati wɛrɛ